Ne tɔgɔ ye Wiri Louise Dako, n bɛ baara kɛ cakɛda min na o tɔgɔ ye Marie Luisa. La an ka baaraw bɛnnen bɛ yiridenw bayɛlɛmali ma o dɔrɔn tɛ an bɛ Artemisia ale ye sumaya fura de ye a bɛ sumaya kunbɛn en même temps a b'a banakisɛ faga fo 98 sɛgɛsɛgɛliw y'o yira an na. La a bɛ sumaya kunbɛn a n'a bɛ sumaya banakisɛ faga donc a tisane m'an bolo ye nin ye nin fɛnɛ o y'a savon ye et la nin ye an ka a savon ka ɲi i n'a fɔ zan fala kurukurumisɛnninw hali kaba a ka ɲi olu ma en même temps a bɛ mɔgɔ fɛnɛ tɛn a bɛ éclat ɲɛnama fana di mɔgɔ tɛn fana ma et la ni an ka kenkelibaw ye an bɛ fɛ an ka yiriw yɛrɛ don ba la c'est pourquoi an ye kangaliba an ye ani fɛn caman ɲagami citronnelle nanaye ale ni ɲamaku ani tomi ninnu u ka ɲi an ma donc an bɛ fɛ mɔgɔw ka consommer local de kɛ janni an ka Lipton sɔrɔ ubiyɛn Nescafé an t'olu minnu dilanyɔrɔ dɔn n'an bɛ ninnu min u ka ɲi an ka santé ma en même temps an b'an yɛrɛ ka yiriw don ba la o la an bɛ sɔrɔ 73 73 09 78 walima 82 93 35 36 an bɛ Bamako yan an bɛ Sikaso an bɛ supermarché de la ka caya. Amadou Guindo ne ye entreprise Sigitolo industrie promoteur de comme a ɲɛ b'a la sɛbɛnlen don Sigitolo tɛ fɛn wɛrɛ ye entreprise min a baselen don an ka yiriden ninnu bayɛlɛma ka kɛ produit fini ye généralement tulu huile essentielle ani huile végétale an bɛ olu de bayɛlɛma ka kɛ fɛn ye pour que population ka fɛn nafamaw sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔna na a fila bɛɛ bɛ yen parce que furakɛla anw ni centre caman bɛ baara kɛ i n'a fɔ centre thérapeutique ninnu ani pharmacopée ani pharmacie mɔgɔ o mɔgɔ domaine santé ko la olu bɛ tulu ninnu san ka u ka furaw dilan n'a ye en même temps aussi anw b'a dilan cosmétique la mɔgɔ min b'a fɛ ka u farikolo ɲɛ olu yɛrɛ fana b'a san u bɛ se ka kɛ u ka pomade u b'a dilan u ka safunɛ an ni société baara min ye farikolo baara ye min ye kɛnɛya kɔnɔna bana ye anw ni olu bɛɛ de bɛ baara kɛ mais anw ye entrepreneur de moi je suis entrepreneur n ka base de fɛn wɛrɛ ye ka yiri ninnu étudier ale nafa ye min ye société kɔnɔna na min bɛ tulu sira la an bɛ o tulu bɔ min tɛ tulu ye i n'a fɔ Lipton ninnu an bɛ olu dilan ka bila jamanadenw ka labila fɛngɛ kɔnɔna ka olu ka nafafɛnw sɔrɔ o la de généralement an ka siège bɛ Bamakɔ de mais bi an bɛ foire la place cinquantenaire la Badalabugu n'i ko place cinquantenaire foire kɛ yɔrɔ généralement mɔgɔ caman b'a dɔn n'i sera yen dɔrɔn Sigitolo industrie yɔrɔ dogolen tɛ n'i nana yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ alhamdulilayi filanan yɛrɛ fana an bi Siama la Febac la an ka yɛrɛ fana o ye pavillon I de don n'i sera yɛrɛ fana place bɛ yen voilà an bɛ o yɔrɔ fila bɛɛ la bi une semaine ɲan an b'a kɛ 3 jours n'an bɔra yen yen ta a bɛ taa fo jusqu'à le 3 décembre mais a daminɛna ka ban minnu ka surun yen Febac la i bɛ se ka taa yen i bɛ Sigitolo stand ɲini fɛn mako bɛ fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ min ka surun yan yɛrɛ fana i bɛ se ka passe yan nafamafɛn i bɛ min ɲini i b'a sɔrɔ an ka numéro 76 80 59 21 Malitel ye 64 54 60 02 n'i y'an wele o la i bɛ se k'an sɔrɔ n'a ka di ye i bɛ se ka bureau la n'a ka di ye i bɛ se ka an ka point local an ka mɔgɔw représentant min ye yɔrɔ min ka surun ma a bɛ se ka taa i sɔrɔ yen. Ne ye Basitasi la ne ka entreprise tɔgɔ ye Basikiri an ka baara bɛnnen don farafinfini an yɛrɛ ka farafinfini ninnu ma an bɛ bɔgɔlan ninnu yɛlɛma ka kɛ sakiyado ni sakiyamɛ ninnu an bɛ sabara dilan a la an bɛ couture kɛ an bɛ broderie kɛ an bɛ sɔgɔli fana kɛ borola sɔgɔli kɛ ni y'an to olugu la an bɛ wusunanw feere an bɛ parfum fana fɛn an bɛ jardin saki ninnu bɛɛ dilan portefeuille an ka baara bɛnnen don nin bɛɛ ma bon da bɛɛ b'a la ninnu kɔni ye 3000 saki kumaba mun gonnen olu la olu ye 2000 10 000 jardin ninnu ye 1000 bon ɔrɔbu ninnu 1000 bɛ yen 1500 bɛ yen 2000 bɛ yen da bɛɛ b'a la an bɛ lasɔrɔ ni numéro min numéro an ka yɔrɔ bɛ Dawudabugu sirafara la Olange ka agence kɛrɛfɛla la ne ka numéro 75 17 19 72 Martel ye 66 47 96 40 n'a y'an wele o la dɔrɔn an b'a ta an bɛ Fasazi mɔgɔw ka kɛnɛ de kan awɔ ne y'a ye an sera yan olu de y'an dɛmɛ k'an se yan an bɛ dugawu kɛ Ala k'o bolo minɛ u ka baara la Ala ka baaraw ta fanga di Ala k'an bɛɛ sago d'an ma. Ne ye Madame Ouattara Salimata Tɛnɛba Sisoko Fantis Production ka bɔ Kucala an bɛ Fasazi mɔgɔw ka kɛnɛ kan nin y'a sugu 3e édition ye bon an ka feerefɛnw na juga bɛ yen Précu bɛ yen Laro bɛ yen Nugubala yɛrɛ bɛ yen Tiganinw Foronto Sumalamugu Marinade Kako ani Siro Ɲamaku Dabileni Tomi Zɛgɛnɛ Sebe ani Leburukumuni Siro Naji
bɛɛ de b'an bolo yan a bɛɛ ye 100% an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali ye ɲagami sans additif chimique ɲagami fosi t'a la a bɛɛ an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw labɛnni ye numéro de téléphone bɛ yen n'i y'o ta dɔrɔn i b'an sɔrɔ 76 02 41 89 72 52 71 63. Yangalu yari ulalale Yangalu ne kumaka Mamarula juru gambara Konona